Conseil des ministres mun ni alabara timela arabado no bena février kile shegi masamba fulani mugan saba chapitre des mesures législatives réglementaires la anga ministre so mun ni o koni ni o betali kɛ ministre des affaires étrangères la coopération internationale ani jamana yɔrɔ cɛ ko ɲɛmaw o ministre qui bɛ ka fɔ a ye projet de texte dɔ kɔni ta k'o bila fɔ ma ko ratification accord de financement bɛɛ ka fɔ bolonɔ bilala sɛbɛn minnu la Bamakɔ yan nɔ kabi décembre tile 12 san 2022 Mali gouvernement ale ni association internationale de développement wa bolonɔ bilala sɛbɛn la ka nafolo dɔ kɔni bɔliko kumaw latimɛ cogoya min na o bɛ se ka bɔ ka don yiriwali kumu kɔnɔna la an ka sɔrɔ nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛko bunakun fɛ kiba ye k'a fɔ a fɔra ma ko yɔrɔ minnu kɔni n'o fɔ ma ko zone aride du Mali yɔrɔ minnu bɛ yen ni ji yɛrɛ kɔni ma labɔli kɛ kosɛbɛ ka se ka nafolo in ta ka don o la sɛnɛw bɛ se ka banba cogo min na a yɔrɔ la Mali ka se ka dɔn k'a fɔ o ye sɔrɔ jamana ye kabi kɔrɔlen ko la wa an bɛ don min na ko bi wa sɛnɛko fana o tɛ Mali bolo ko dɔgɔmali ye o de kama o bɛ ka wulikajɔw bolo la kuma bɛɛ lajɛlen na sabula sɛnɛ bɛ ka sababu ye tuguni ka nafolo fana o ko ɲɛnabɔ o kɔfɛ ka tila ka maaw fana sɔrɔ k'o don baara la u bɛ se ka baara kɛ cogo min na o yɛrɛ ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ Mali fana dugukolo o fana milen bɛ kosɛbɛ o ka di Mali sɛnɛ k'i b'a ye k'a fɔ o kɔni o ye taabolo min kɔni tiɲɛ don gɛlɛyaw caman bɛ se ka sɔrɔ la kuma dɔ la sanko wa bunakun kan fɔ ka taa se wa dugukolo yɛrɛ taabolo wa dugukolo taabolo fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ mun bɛ tali kɛ yɛlɛmali min kɔni bɛ ka don k'a fɔ changement climatique o bɛ ka dankari kɛ yɔrɔ caman fana la an bɛ don min na i ko bi o la k'i b'a ye k'a fɔ wa tiɲɛ don laɲiniw kɔnɔna la sɛnɛw bɛ kɛ laɲini minnu bɛ tali kɛ sɛnɛ la ni ka se ka fɔ ka tɔnɔbɔ kɛ kuma dɔ la k'i b'a ye k'a fɔ tɔnɔbɔ kɔni o tɛ se ka caya kosɛbɛ ka sabu kɛ wa sɛnɛ yɛrɛ ani a taabolo ye wa mun bɛ tali kɛ zone aride ninnu la k'i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ don olu ta la kosɛbɛ o de kama hakilina in bɛna ta k'a bila ka a ɲɛsin u ma cogo min na o bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ n'a o kɔfɛ yiriwa ale ni wa tɔnɔbɔ o bɛ se ka kɛ a la cogo min na kun bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔna la wa ni projet de texte in ko bɛ k'a fɔ a bɛna bila wa senkan yɛrɛ wa ni waati jɔnjɔn in kɔnɔna la sabula mun bɛ tali kɛ accord de financement initial la ni ale bolonɔ bilala san 2018 ko o kɔni enregistré la ka ban an bɛ don min na i ko bi o la mun bɛ tali kɛ minnu kɔni kɛla sɔrɔ fɛn ye ka ban ka sinsin olu fana kan ko Mali gouvernement a y'a laɲini fana kɛ association internationale de développement wa nafolo kɔni ka se ka ɲini o fɛ k'a di o de hukumu kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ wa euro wari o $30 ani wa $30 a n'a kunkanfɛn n'o bɛ bɛn anw ka nazara wari wa franc CFA miliyari 20 a n'a kunkanfɛn ma wa bɛnkan kɔni nana kɛ o bɔri in ne bɛna ta k'a di yaasa Mali bɛ se ka baara in kɛ cogo minnu la hakilila ko i b'a ye k'a fɔ ni projet in kɔni sera ka bila sen kan wa a bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔ fana fara Mali an bɛ ka wa gɛlɛya mun kɔni waati in tɛmɛ ka dɔ fara o kan cogo min na an bɛ se ka o gɛlɛya fana kɛlɛ wa an bɛ don min na ko bi fana tuguni wa Maliyɛnw mako bɛ fɛn fɛn na yɛlɛmali bolo kan cogo min na Mali la jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ko hakilina bɛ ka taama o de nɔfɛ Bamakɔ février kalo tile 8 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolonɔ bɛ sɛbɛn o la